dalilela saba miniya makari bɛ dalilela miniya ma ɲɛji bi tɔnɔ kasi saba miniya ma latigɛ ka kɔrɔ jɔn ye saba miniya miniyanba ni taara tagalela saba miniyan ka duwa k'i falu ye miniyanba ni taara tagalela saba miniyan ka duwa k'i falu ye miniyanba ni taara tagalela saba miniyan ka duwa k'i kɔrɔlu ye miniyanba walo tɛ kɔnɔya sa saba miniyan wala jɛnɛma kɔnɔya sa miniyanba furu ma jalonya sa saba miniyan furu jɛnɛma jalonya sa miniyanba ni den tɛ mɔgɔ min fɛ denmuso ni den kuntan dentigi b'a tile k'i la Maliens Mali kɔnɔ n'a kɔ kan fɛn fɛn sɔgɔlen don ouverture média bɔlɔlɔ la nin wagati in na an bɛ aw bɛɛ fo aw sigiyɔrɔ la ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw ye bi ye alamisa ye septembre kalo tile fɔlɔ san 2022 aw denkɛ n'aw balimakɛ Abdramane Kulibali aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'an b'o wele ko OM Live ka ɲini aw fɛ aw ka sɛbɛkɔrɔ partager sujet belebele saba b'an bolo bi ani a mɔgɔw bɛɛ bɛna kari ɲɔgɔn na an balimakɛ dɔ bɛ yen nɔ an ka sujet fɔlɔ mɔgɔ ka hakɛ to kuma n'a fɔ cogo don ko nka ni m'i ka bana da i kun ka yala i tɛ fura sɔrɔ a la ale ta ye jumɛn ye ko kuma in fɔ ma nɔgɔn nka ko a furumuso ka mankan ka ca kosɛbɛ su fɛ n'u dalen don a tel enseigne que ale mankan in caliba ale yɛrɛ wagati dɔ la fo a bɔra luwanse dɔ la ka taa yɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ ka d'a kan mɔgɔw mana ale dɔrɔn k'u b'u jan ka yɛlɛ a ma k'a bɛ luwanse kura min na bi ko kelen fana daminɛlen don a tɛ se k'i kunna bɔ fiyewu ni diɲɛ mɔgɔ ma to k'a lajɛ ka yɛlɛ a ma ko yala solution dɔ de bɛ se ka sɔrɔ ko in na wa fura de b'a la walima min don ko ka d'a kan ale kɔni kumara muso in fɛ ka dɛsɛ a ma solution sɔrɔ a la an balimakɛ filanan an bɛn'o fana wele o bɛ fɔ Hollande ale ta ye ko a furumuso y'a fa b'a la ko o de ye a gɛn k'a bɔ du kɔnɔ k'a ka fɛn bɛɛ minɛ a la foyi t'ale tɔgɔ la bi ko hali a woloba o man kɛnɛ nka a tɛ ka se ka wari ci o ma tellement muso in ye a dépossédé ka bɔ a ka diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ la donc ale fana bɛ fɛ ka na k'a ka histoire partager mɔgɔw ka se cogoya min na k'a bilasira ani fana a ka kɛ leçon ye mɔgɔw ma walasa i k'i muso ta cogo dɔn surtout n'i bɛ Europe jamana kan a sabanan hakili la aw caman bɛ an balimamuso dɔn min filɛ kini bolo yan fan fɛ certainement a bɛ kɛ aw ka numan bolo yan fan fɛ ni aw bɛ ka jamukan in lajɛ nin wagati in na ni o ye Nastum Jabate juma tɛmɛnen an ye Nastum Jabate ta yan nɔ fo a cɛ ala ka hinɛ a la a dara ni Nastum yɛrɛ de balimamuso den ka kɔnɔ da o la bɔ kɛlen o kalama o maloya bolo a bolila nka a ma boli a kelen a bolitɔ bolila ni Nastum fana den de ye a fɛ o dusukasi fila faralen ɲɔgɔn kan ka tila ko n'o fara a ye Nastum kɔnɔma bɔgɔli min kɛ ka kɔnɔ tiɲɛ Nastum tension y'a bin ni o ye AVC ye bamanankan na an b'a fɔ o ma ko tension fo k'a je a kinibolo yan fan kan o Nastum o bɛ an bolokɔrɔ bi ko in kɛlen mɔgɔw u caman y'u manifester ka dɛmɛw kɛ donc Nastum bɛ kana bi kana mɔgɔw kana u fo k'u waleɲuman dɔn u ye dɛmɛ min kɛ a ye la donc ni sujet belebele saba de bɛ an bolo k'a ɲini aw fɛ aw ka a sɛbɛkɔrɔ partager aw ka partager ka partager walasa k'o jamukan waleya n ye wele bila y'a fanga b'a la mɔgɔ saba ma ni o ye Awa Fɔnba ka fara Yayi Konate kan Papitex fɛnɛ a bɛ ka boli kana nin wagati in na ka na yɛlɛ plateau kan ale fɛnɛ kuma kan ka d'a fɛnɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sujet filanan na min muso y'a ka fɛn bɛɛ minɛ a la ni o kɛra Hollande jamana kan sans plus tarder n bɛ kuma d'u ma u k'u ka foli kan kɛ fɔlɔ yani an ka don émission kɔnɔna na Awa i ni wula nse Alajo ça va bien et toi bien ça va an bɛ foli di an filɛlibagaw ma Mali kɔnɔ ani a kɔ kan mɔgɔ minnu bɛ k'an filɛ nin waati in na ouverture média bɔlɔlɔ siraw sanfɛ an bɛ bɛɛ fo
sanga ani waati ala jɔn an bɛ i yɛrɛ fo ka tila ka dugawu don kɛ ko ala ka nɔgɔya kɛ ala ka tɔɔrɔ sigi ala k'o dugawu minɛ Amina. j'avais besoin sinon ni kanubagaw ka plaisir k'u ye n'o tɛ ça ne kuma va pas. ɲɔgɔn bolo bi nka an bɛ ɲɔgɔn bolo Kosɛbɛ. yayi i ni wula Monsieur Alajon, ça va? ça va An ka foli b'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. merci beaucoup yayi Nasu ça va Goloba Ça va. ko ka ɲi Donc, i bɛ yɛlɛ la dɛ i ka foli kan fɔlɔ bɛɛ lajɛlen la. merci beaucoup Nastu i b'i da gɛrɛ micro la sans plus tarder an bɛ Nastu ka sujet ta joona joona ni ka sira di ale ma a ka taga awa ni ma fili ni ma ɲina Nastu a passera plateau in kan juma tɛmɛnen bi ka kan ka kɛ o tile 6 de ɲɔgɔnna ye kosɛbɛ Nastu min sigilen filɛ an hakilila a ka histoire a ye Mali dépasser a taara diɲɛ fan bɛɛ ka d'a kan mɔgɔw ye weleli kɛ fan bɛɛ dɔw ta ye duwawu don ye dɔw ta kun ye kasi ye dɔw ta ye nin bɛ n bolo n bɛ fɛ aw k'a d'a ma ala kama n tɔgɔ kana fɔ ka d'a kan Nastu bɛ bɔ a don min o y'a sɔrɔ Nastu kun kan ka taga a ka rééducation kɛyɔrɔ la a ma se ka taga kun jumɛn la a ma se ka taga ka d'a kan wari de t'a bolo ka se cogoya min na ka a ka furakɛli ka o continuer Nastu san 26 nka ala ye fɛn min yira a la furu kɔnɔna na a ma yira san 100tigi dɔw la du coup tension y'a bin a tɛ ka se ka a yɛrɛ furakɛ mɔgɔw ka hakɛ to ko wagati dɔw la n'a ko k'a bɛ taa ali ɲɛgɛn na ko sugunɛ bɛ tila a la hakɛto bɛ kuma kan kuma n'a fɔcogo don donc an nana an ye kuma d'a ma a y'a da don histoire la mɔgɔw ye weleli kɛ ka bɔ fan bɛɛ dɔw ye musakaw ci ka se k'a di Nastu ma cogoya min walasa a k'a yɛrɛ boloma dɛmɛ ni a ye ka to ka taga furakɛliw kɛ a bɛ cogoya min na a ka bɔ ten ka da k'a yɛrɛ ko ale bɛ fɛ ka kɛnɛya donc en tant que o volonté bɛ a la donc ala nana ni sababu dɔw ye ka se cogoya min na ka wari ka o sɔrɔ k'o di Nastu ma an bɛna Nastu ka wari d'a ma sisan awa mɔgɔ caman ye ne yɛrɛ wele mɔgɔ caman ye n wele mais nin bɛɛ la n bɛ mɔgɔ damadɔw ta retenu a bɛ fɔ ko ni i ko k'i b'i ɲin bɛɛ tɔgɔ fɔ i b'i jugu caya mais minnu mɔgɔ damadɔ ta retenu k'o fɔ kun jumɛn de la mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye hinɛ jamana ye c'est vrai wari tɛ an si kun mɔgɔnifin tɛ se ka diɲɛ bɛɛ dɛmɛ mais an b'a fɔ an ka kuma kɔnɔ an bɛɛ kelen kelen n'a bɛ se ka dɔ dɛmɛ mais i kelen tɛ se ka diɲɛ bɛɛ dɛmɛ mais bɛɛ kelen kelen n'a bɛ se ka dɔ dɛmɛ awa cɛ de ye nin kɛ Nastu na a bɛ cogo min na tan a ka kɛ tan awa cɛw ye ne wele musow ye ne wele cɛ dɔ ye n wele Nastu bɛ bɔ yan don min ni o ye jumadon ye o su fɛ a n'a terikɛ k'u sigilen don gɛrɛn na a ye n wele a bɛ ka kasi a bɛ ka sigi a ko allo a ko ouverture média don a ko awɔ ko Alajon don ko awɔ a y'a sɔrɔ a bɛ kasi la a ma se ka kuma t'a da a y'a tigɛ après a seginna a ye n wele kasi in ma ban ka dɔɔnin bɔra intensité la a ko ale ye émission lamɛn bi ko an balimamuso min passera ko yala ko tiɲɛ don wa ko ko patron ko an tɛ nkalon tigɛ an koyi an bɛ diɲɛ kuma fɔ a kumaw bɛ fɔ an ye an bɛ ɲɛɲini kɛ k'an tɛgɛ da kisɛ kan o de la an b'a bila diɲɛ mɔgɔ k'a dɔn ka se ka bɔ jamana réalité kalama a y'a sɔrɔ a bɛ kasi la a ko n ma ko wari tɛ n bolo ni miliyari tun bɛ n bolo n tun b'a di Nastu ma ni miliyari bɛ n bolo n b'a di a ma ala kama ko nka nin wagati in na ko 400 de bɛ n bolo o 400 o ye n ka sini ani sinikɛnɛ nasɔngɔ ye ni o tun kan ka bɛn samedi ani dimanche ma ko nka ne ka nasɔngɔ n bɛna tila 2 de ye n bɛ 1 n b'o di Nastu ma o ye 200 ye a ka se k'a fara a ka furakɛli wari kan n k'a ma n ko patron i ni ce nka mɔgɔ ka saraka fɔlɔ bɛ bɔ i ka denbaya la ka na denbaya la kɔngɔ o wari garder a ko non ale ka nasɔngɔ dɔ in o bɛ tila 2 ye samedi bɛ kɛ 100 ye dimanche o fana bɛ kɛ 100 ye ko ale bɛ nin di Nastu ma ala kama a
ka nasɔngɔ la a y'a bɔ a y'a envoyé Orange Money la o kɔfɛ dɔ fana ye n wele fo togoda la ko ale bɛ foro la wari tɛ ale kun sanu tɛ ale kun nka ko ale filɛ nin yɔrɔnin na ko 150 de b'ale kun k'ale bɛ fɛ ko k'o ci ko Ala kama ko k'a di Nastu ma Nastu bɛ se cogoya min na ko k'a yɛrɛ furakɛ bon ninnu fɛn fɛn weleli kɛ a bɛɛ ye cɛw de ye dɛ tu t'imagines cɛ y'a k'a la mais cɛ wɛrɛw de bɛ ka weleli kɛ k'a kuma bɔ u bɛ ka kasi dɔw ye 50 ci awa dɔw ye 20 ci mun de la nin fila tora an kɔnɔ wari in tɛ o a ditɔ ni kan min dira o de don u y'a di ni diyaɲɛ min ye o de don u tun bɛ se k'a fɔ foyi tɛ n kun n t'a di mais u y'a di parce que ko u balimamuso ko a hinɛ donn'u la o bɛɛ kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛw ye wariw di o dɔw ye 2000 bila dɔw ye 10,000 bila dɔw ye 6000 bila dɔw ye 5000 bila k'a f'u bɛɛ k'u bɛɛ folen don o de la jamukan in a bɛ filɛ ka da kan mɔgɔw ye weleli kɛ ka bɔ fan bɛɛ Corée du Sud Europe jamanaw kan Amérique jamanaw kan Mali la yan nɔ de Kayi à Kidal musow weleli kɛ u kasira nka cɛw fana ye weleli kɛ u fana kasira kosɛbɛ an kun ko juma nata ni o kan ka bɛn sini ma o n'Ala y'o yira n na an bɛ Nastu wele a ye min sɔrɔ an b'a d'a ma nka komi Nastu ka furakɛli fana ye juma o juma de ye n'an ko k'an b'a kɛ sini wari b'a bolo ka taga a yɛrɛ furakɛ wa ko dɔnniya t'an bolo nka an bɛ fɛ furakɛli a ka daminɛ sini o de la an y'a wele ka na bi maliyɛnw dɔrɔn ma wari di dɛ dɔw ye weleli kɛ ka bɔ Guinée dɔw ye weleli kɛ ka bɔ Dakar n'o ye Sénégal ye dɔw ye weleliw kɛ ka bɔ Côte d'Ivoire weleli kɛra ka bɔ fan bɛɛ k'a fɔ ko maliyɛn sigibagaw dɔrɔn n'o tɛ dɛ i bɛ sɔrɔ a dɔw bɛ weleli kɛ hali bamanankan ka gɛlɛn u ma hali Gambi u b'a f'i ye directement an ye nin dugu in mɔgɔ de ye mɔgɔ dɔw ye émission u ye a traduit an ye a filɛ an bɛ wagati min na i ko bi tile 6 kɔnɔna na mɔgɔw k'a lajɛ an ye 1,000,000 ani 10,000 ani 400 o de sɔrɔla ko k'a di Nastu ma a ka se cogoya min na k'a yɛrɛ furakɛ donc o wari de filɛ an bolo ni o ye 1,000,000 n bɛ segin a kan ani 10,000 ale ni 400 diɲɛ mɔgɔ ko ka nin de di Nastu ma k'a k'a yɛrɛ furakɛ ni a ye donc o wari an bɛ n'a di Nastu yɛrɛ bolo de ma a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ka da kan an mago bɛ clarté la o de hokumu kɔnɔna na réseau dɔrɔn tɛ an ye sɛbɛn fura dɔ fana kɛ ni o filɛ nin ye a y'a bolo nɔ bila min na k'a fɔ k'a ye wari in sɔrɔ i y'a faamu o sɛbɛn fura filɛ wari filɛ nin ye an bɛ na a di Nastu ma ni ne sɔrɔla tile 6 kɔnɔna na donc awa komi e fana ka kɔrɔ n'an bɛɛ ye plateau kan yan n bɛ wari in di e ma i bɛ wari in minɛ ni o ye 1,000,000 ale ni 10,000 ani 400 ye i b'a lase Nastu ma Maliyɛnw wari filɛ nin ye an bɛ foli di aw ma aw ka balimaya ani aw ka sinjiya ani aw ka hinɛ aw n'a ka makari aw n'a ka ɲɔgɔn dɛmɛ maliyɛnw aw dɔrɔn tɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔrɔmɛ 1 don nin wariko in da fɛ pour que k'a kɛ ka Nastu dɛmɛ a ka farigan ka nɔgɔya an bɛ dugawu don kɛ aw ye aw bɛ tungan de fɛ tungan tɛ danbe dɔn nka a bɛ den ɲuman dɔn Ala kana mɔgɔ si dan yirila Ala ka bɛɛ sago d'i ma Ala ka barika don bɛɛ kɔ ni ɲɛla hali ni minnu ma wari di ka ŋaniya ɲuman ta dɔrɔn k'a fɔ ko Ala ka dugawu kɛ Ala ka a nɔgɔya bana min b'a la o ye ka bon ni sanu ye o ka bon ni wari ye minnu ye wari di u seko de don mɔgɔw bɛ yen nɔ a kun ka di minnu ye ka fɛn kɛ min tɛ nin ye nka bɛɛ bɛ fɛn kɛ ka da i ka se de la an bɛ aw fo k'aw barika da danti aw la Ala ka n'aw dan yira la ni plateau in kan ni an ye ci bila mɔgɔw ma sanga ni waati diɲɛ mɔgɔ ma o bɛ bɔ k'an jaabi n'an ye diɲɛ mɔgɔ wele u bɛ bɔ ka mɔgɔw dɛmɛ banabaatɔ dogo dogoni ani kɛnɛkan ta aw ni ce aw yɛrɛ ye Nastu i Jabate wari filɛ n bɛna d'i ma i bɛ foli lase diɲɛ mɔgɔ ma diɲɛ mɔgɔ min y'i hinɛ minɛ k'i makari minɛ wari in tɛ o
aramadenya de do i bɛ bonyamasegin min b'i bolo ka se diɲɛ ma bi i bɛ o foli kɛ maliyɛn wari ditɔ filɛ a to i bolo i b'a kɔrɔta a y'i ka caméra lajɛ i b'i ka foli kɛ Salam alaikum. Waalaikum salam. I tɛgɛ jigin. Silamɛ jama u bɛɛ lajɛlen la. Vendredi tɛmɛnen ne bɔra kana dɛmɛ ɲini Ala n'a kira kama. N ko man kɛnɛ min taa n furakɛ. Ala cɛ silamɛw bɛɛ jɔra ne jigi kɔrɔ. N ye dɛmɛ ɲini, n ye dɛmɛ sɔrɔ. N ye wari sɔrɔ. N bɛ taa n yɛrɛ furakɛ. Aw bɛɛ lajɛlen ni cɛ. Maliyɛn fɛn fɛn bɛ tunga la. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ tunga la min tɛ maliyɛn bien dɛmɛ. Bien dɛmɛ wa n ye dɛmɛ sɔrɔ. U bien cɛ o ni baraji. U y'a bɔ nafolo min na Ala ka barika don a nafolo la. Ala k'u bɛɛ lajɛlen ɲuman segin ka taa u ka so. Ala ka tun Ala ta Ala ka kuma hɛrɛ. Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi ne ta in ma. Weleliw kɛra Mali yɛrɛ fana kɔnɔ yan. O tigiw fana fo minnu ma deli ka hali bɔ. Nka u bɛɛ ye weleliw kɛ. Bamakɔ ni togodaw la ka se cogoya min na ka dɛmɛ kɛ. Mali in kɔni yan bien dɛmɛ. Hali Mali yɛrɛ kɔni yan bien dɛmɛ. Dɔw ye wari bila ka taa jan. Bɛɛ wari jan. Dɔw ye wari ci ma. Wa dɔw yɛrɛ ko k'u bɛ taa n bila furakɛli la moto la ka sɔrɔ ma wari bɔ. Donc mɔgɔ mɔgɔ ye n dɛmɛ. N ye min tɔgɔ fɔ ma min tɔgɔ fɔ. Bɛɛ lajɛlen cɛ o ni baraji. N ye dɛmɛ. Merci beaucoup. A ye yɔrɔ min fɔ i jɔn k'o fana fɔ ni o y'an balimakɛ moto taxi bolila dɔ ye ma ɲinɛ. A ko wari t'ale kun dɛ. Ale tɛ se ka dɔrɔmɛ kelen di Nastu ma. Mais Awa ni Ala m'ale ka jɔ a la a tant que moto kɔni b'ale bolo a bɛ k'a boli ko n k'a fɔ Nastu ye don o don ni o ye juma o juma ye ka taa a fɛ yen ka taga bila dɔgɔtɔrɔso la a k'a ka furakɛli kɛ ka tila ka segin ale fana y'o assurer a tɛ dɔrɔmɛ kelen bɔ ale ye donc k'a yira i bɛ se ka adamaden dɛmɛ i ka moyen na o la an b'a fɔ mɔgɔw fana ma k'u ka jamukan partager ni wari t'i kun k'a di o fana ye dɛmɛ belebeleba ye Nastu i ka kumakuncɛ kuma ye jumɛn n ka kumakuncɛ kuma n ye dɛmɛ sɔrɔ ka taa n yɛrɛ furakɛ mais halisa maliyɛnw aw kana segin aw kana ɲinɛ a ye dɛmɛ min don ne ma furakɛli wariko la n ye wari ye mais halisa ne mago bɛ dɛmɛ la parce que n ye wari sɔrɔ n taa n yɛrɛ furakɛ n'i y'a ye i bɛ furakɛ siyɔrɔ de b'i bolo siyɔrɔ de b'i bolo et puis denmisɛnninw de bɛ n bolo denmisɛnninw bɛ n bolo n'u nana n fɛ yen don min na a bɛ kɛ baara ye n bolo n bɛ si maɲumako de la halisa o de la n bɛ ka dɛmɛ ɲini sinon n ye wari sɔrɔ n ye dɛmɛ sɔrɔ yɛrɛ dɛ merci beaucoup bɛɛ lajɛlen ni cɛ k'an bɛ donateur bɛɛ fo Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan maliyɛnw ni étrangers Ala k'u bɛɛ sara Ala k'u n'u sara ni bana ye Ala k'u n'u sara ni dɛsɛ ye u bɛɛ merci donc an bɛ na essayer ka sira di Nastu ma ni équipe technique pɛrɛ la u ka se ka na ka Nastu dɛmɛ cogoya min na a ka jigin donc voilà dɔ ye 60 bila ka taa jan ko n b'a ka fɔli fɔ n kana tɔgɔ fɔ Ala kama ko n ka fara n ka furakɛli wari kan tigi ni cɛ ani baraji merci beaucoup merci olu camanw kɛra dɔw ye 5000 ci dɔw ye 5000 ci dɔw ye 6000 ci an yɛrɛ t'a dɔw dɔn yɛrɛ Ala kama hali dɔw tɛ weleli kɛ u tɛ weleli kɛ yɛrɛ k'u b'a bila k'a di Ala de kama ko ka se cogoya min na k'an balimamuso in k'a dɛmɛ a ka furakɛ Ala kama ko Ala jɔn nimisa t'o la n'i ye diɲɛ fɛn fɛn kɛ Ala kama i tɛ nimisa o la n'i ye fɛn kɛ tɔgɔ ɲini i yɛrɛ yira waso i bɛ nimisa o de la parce que Ala tɛ mɔgɔ ka ɲuman fili Ala tɛ juru ta nka a bɛ juru sara n'i y'a kɛ Ala ye don n'a nata Ala b'a kɛ n'i m'a nafa sɔrɔ diɲɛ la yan i b'a nafa sɔrɔ lahara Ala jɔn o de la an ka ɲɛmaaso Ala jɔn mɔgɔ caman ko u yɛlɛma k'a daminɛ ɲɛmɔgɔso la ka se aw baarakɛlaw ma ko ka bɛɛ fo ko ka sababuya kɛ ko aw bɛ ka baara min kɛ Mali kɔnɔ bi Mali dɔrɔn tɛ ko diɲɛ seleke 4 bɛɛ la ko kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don bari aw bɛ ka min kɛ fɛn nɔgɔn tɛ mɔgɔ caman bɛ bi u ka kuru opéré la
mɔgɔ caman bɛ bi u ka degun taara ka b'u kan mɔgɔ caman bɛ bi kabiri Ala y'u dan u ma deli ka se Tunisie u ma deli ka se Maroc u ma deli ka se don avion kɔnɔ ka taa furakɛli la mais ka Ala ni ouverture média sababu olu caman ka degun ni tɔɔrɔ taara ka b'u kan o kosɔn k'u bɛ foli se aw ma ko mɔgɔ o mɔgɔ ni i yɛlɛma ko ta k'an ka fɔ dɔrɔn ko amina ko Ala b'an kɛrɛfɛ o kuma amina an ka taa amina koyi an b'o ko bɛɛ la yan nɔ mɔgɔ lankolon dɔw b'a la k'u bɛ tila ka na n ko tuguni ka defu ɲini adamadenw ka baaraw la Alajɔ o fɛnɛ tɛ b'a la bɛɛ ma kɛ kira fɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ anw fɛ rasul kisi ni nɛɛma b'a ye bɛɛ ma k'a fɛ bɛɛ tɛ se ka k'anw fɛ Alajɔ ne mɔkɛ de la ka fɔ ne ɲɛna ko ni bɛɛ kɛr'i fɛ dɔrɔn k'o ma ɲi ma ko ni bɛɛ banni la fɛnɛ k'o fɛnɛ ma ɲi ma n'i bɔra dɔrɔn ni bɛɛ yɛlɛli la i yɛrɛ b'a dɔn ko fɛn dɔ don donc an bɛ Ala deli an ka di minnu ye an bɛ so boli an tɛ ko la an man di minnu fɛnɛ Alajɔ u jɔyɔrɔba de b'an ka hadamadenya la o ma foyi kɛ Ala diɲɛnatigɛ n'a taabolo don ka courage don a banna merci beaucoup awa an bɛna an ka sujet filanan attaquer ko mɔgɔw ka sɛbɛkɔrɔ partager an bɛna an balimakɛ wele awa nin fɛnɛ kabakoba de ye ko maloya bɛ ɲini ka na i balimakɛ faga k'a y'a lajɛ solution ɲini cogo sugu bɛɛ la sa nka ko solution ma sɔrɔ nka ko a bɛ fɛ ka n'a lajɛ ni a solution dɔ bɛ se ka sɔrɔ yan ko u tɛ se ka sunɔgɔ fiyewu muso in mɔgɔw k'a kɛ to kuma n'a fɔ cogo k'a tɛ sunɔgɔ a d'a ma fiyewu o tɛ ko ye dɛ o tɛ ko ye ko sigiɲɔgɔnw de bɛ b'u kalama ale tun bɛ yɔrɔ fɔlɔ min maloya fɛ ale bɔra yen a bɔra yen k'a taara yɔrɔ filanan na a bɛ i n'a fɔ dɔ de bɛ ka fara fɛn in kan ko den kelen b'u bolo ayi o tɛ sunɔgɔ fiyewu o fɛnɛ u y'o fɛnɛ ɲɛ kɛ gɔnjɔrɔba ta ye nin ko in a ye ne dabali ban awa a ye n dabali ban Alajɔ a bɛ mɔgɔ ka i kamana na a ye n dabali ban ko mɔgɔw ka sɛbɛkɔrɔ partager awa a ye n dabali ban a ye n dabali ban dɛ a ye n gan kamana la n ko ko dɔw bɛ yen o bɛ kɛ nka nin fana ye koba dɔ ye mɔgɔninfin tɛ da i da ma Alajɔ bɛɛ ni i dancogo don sa nka nin fana tɛ ko ɲɛnama ye dɛ n tɛ a ɲɛnama ye dɛ cɛ yɛrɛ ko lebu bɛ ɲini ka n'ale faga ni maloya tɛ dugu mana jɛ dɔrɔn mɔgɔw b'ale lajɛ ko o ye yɛlɛ de dabɔlen ale ma donc ni maloya tɛ fila ye a maloyara yɔrɔ fɔlɔ la a bɔla yen k'a talen bɛ luwanse la yɔrɔ kura min fana la sisan awa ko ni min ma fara ko in kan ko foyi tɛ ka bɔ a la donc an bɛna a yɛrɛ wele ale yɛrɛ de b'a da don ko in na k'a ɲɛfɔ diɲɛ mɔgɔ ka se ka a mɛn cogoya min na ko n'o y'a sɔrɔ solution dɔ bɛ yen nɔ ko k'o solution k'o proposer a ye ka d'a kan ale se ye diɲɛ ko ko ye ale y'o bɛɛ kɛ komi an bɛ k'an balimakɛ wele yan n'a ka kari ɲɔgɔn na an b'an ka invité fɔlɔ wele filanan wele ale bɛ fo Hollande nin wagati in na donc le fait que ale bɛ Hollande ale fana ko degun dɔ bɛ a da la ko a muso de kelen don k'a gɛn bi awa siyɔrɔ t'a bolo a bɛ carré kɔnɔ o tɛ ko in problème ye o a woloba o bɛ yen bana b'o la ko bana bɛ ɲini k'o faga ni kɔrɔ papi pɛrɛ la k'an balimakɛ wele ala tɛ ka se ka dɔrɔmɛ kelen bila ka n'a di a wolobaw ma bi ko sariya y'a ka fɛn bɛɛ minɛ k'a di muso in ma ko ale ye ka muso furu Europe bilen wa ayi ko banna o ko n'i ye diɲɛ muso da européen ma ale b'a si kɛ cɛganaya la donc a ma fɔ a ɲɛna a kɛra la de n'a ma ɲa k'a kɛra la fo ka cɛ in hinɛ don ne la a hinɛ bɛ don i la fo k'a hinɛ don ne la sisan k'a kɛ hali i yɛrɛ woloba i tɛ se ka dɔrɔmɛ kelen ci i yɛrɛ ba ma a ma nɔgɔn an balimakɛ b'an bolokɔrɔ yan nɔ i y'a faamu awɔ tɔgɔ t'a la jamu t'a la an balimakɛ degunnen don nin wagati la a b'an bolo yan ne balimakɛ ni wula i ko dusukasi koba b'i la dɛ ko i furumuso de ye i y'a fanga b'a la k'e gɛn ka bɔ so kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ yen ni o ye bien ko hɛrɛla fɛn k'o bɛɛ taraki ka bɔ i la ko hali i ka musokɔrɔba bɛ Mali la yan san o man kɛnɛ nka tellement i ka fɛn bɛɛ minɛ i la hali fura o t'i bolo k'o ci o ma o kɛra cogo di e ni nin muso sugu ye ɲɔgɔn dɔn min fo ka n'a kɛ furu ye. Waati ma jɛ an bɛ foli bila aw ma. O woloɲuman dɔn Alajɔ.
bɛ baara min na Ala ka wolo mɛn la. Ami ami. E lajarabi ye duwawuden sɔrɔ. A bi kɛ ko duwawuden t'i ko. U bɛ barakɛden t'i la. Ala k'an kisi lajarabi ma. Amina rabi. Ala ka denwolomuso bɛɛ lajɛlen kisi. N'a denw kisi jugu ma. Ne ta kɔni ne bɛna min fɔ. Furusa ni fɛn bɛɛ lajɛlen ka bɔ yen. Musokɔrɔba ka yɔrɔ janya ne la. O bɛɛ ka bɔ yen. Ne bɛ fɛ ka conseil de kɔni di. Maliden bɛɛ lajɛlen ma. Maaw ka jɛ an ka dɔɔnin bɔ juguya la. An ka fara ka ɲɔgɔn ka lajarabi, ɲɔgɔn ka problème, ɲɔgɔn ka garisigɛ tiɲɛ. K'o kɛ an ka fɛn ye k'an bɛ condamner fɛn min ye. Ala de y'an bɛɛ lajɛlen da. Ala de kɛn bɛ k'a da alajɔ ko min bɛ kɛ sini k'a b'ale masa Ala de bolo. N'an bɛɛ b'a dɔn min bɛ kɛ sini, an t'a to sini ka se. Bari an bɛ ɲɛnen bɔ a la ka ɲuman ta k'o bila a nɔ la. Alajɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ne tun bɛ business fɛn fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen de tiɲɛna ne bolo. Yanni i ka muso furu wa ou muso furulen? Muso furula ka san 16 kɛ ne ma problème sɔrɔ. Nka Ala nana lajarabi gɛlɛnw ɲiginen kan ka maaw ka nafolo tiɲɛ ne bolo alajɔ. N bɛ segin kuma in kan min y'a ne sɔrɔ Ala kana to a ka maa si den sɔrɔ. Ami ami. Alajɔ ne tun bɛ business sugu bɛɛ dɔ kɛ Hollande yan. Maaw dara n na, maaw tun ma tigɛ n na. Maaw ka nafolo tiɲɛna ne bolo alajɔ. Ne yɛrɛ nana kɛ n b'a tugu k'a bari k'a tugu k'a bari fo ka ne yɛrɛ fana curu bɔrɔ ma sɔrɔ kɔlɔn min na bilen. Alajɔ ne y'a dɔn o don de ko maa jugu bɛ ne faso Maliba la. N b'a dɔn Ala ye adamadenw da ɲuman bɛ rɔ wa juguman bɛ rɔ. Alajɔ maa o maa wulila ne nɔfɛ u ka hakɛ nɔfɛ. N b'a kɔndi ye a kelen fo 10. Olu ka joli tun bɛ e la dɛ? A bɛɛ lajɛlen a sugu bɛɛ dugu bɛɛ dɔ tun b'a la alajɔ. A wari bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa bɛn kasabi joli ma? 90 millions de francs CFA alajɔ. 90 millions de francs CFA. Mun y'o juru kani e coro e kana? Mun y'o kari kana de? Comme n ye kuma daminɛ cogo min n'i ye alajɔ. N ko nin ko in daminɛ tuma. Ne ye muso furu ya sanji 16 ne ma problème sɔrɔ. O kuma ya Maliyɛnw de ye problème lasi ma? Non, n tɛna a tigi tɔgɔ fɔ mais maa de bolila ni maaw ka wari ye ne fana bolo. O kɛra cogo di? O kɛra cogo min an dalen bɛ ɲɔgɔn na a fana b'a ka wari kalifa n ma. Ne tun kan ka voyager. Ne voyage tɔ ne ye warimugu kalifa a ma. Mɔgɔw ka mobili wari. O kɛlen min kɛ. Ne t'a dɔn ko problème de bɛ a fana da la. A ɲaamilen sa. Ne seginna ka na ale yɛrɛ tɛ ka ye bilen ale tɛ téléphone ta la tun. Bon ne ni maaw dun farala min na mɔgɔw ka wari de bɛ ne fana bolo. N bɛ segin kuma in kɔ tugun alajɔ ni i corona ni lajarabi jugu y'i sɔrɔ. Walayi n kelen bɛ dan kaburu kɔnɔ ni n sera don min na. A juguya bolo ni maa ma sɔrɔ i kɛrɛfɛ i b'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na. Ne taara n ta kɛ ne bolo kan ka se min ma ne bolo man ka se min ma ne y'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na n ko bɛ maaw ka wari bila dɔ la. Maintenant e ko ko i danaya mɔgɔ dɔ de bolila ni mɔgɔw ka miliyɔn kasabi caman ye. N baarakɛɲɔgɔn de don. O miliyɔn ninnu
olu y'u yɛrɛ sɔrɔ e bolo cogo di i kun kan ka mun de k'a la i kun kan ka sanu de san k'a c'u ma wa walima fini parce que vaccin hollandais ka ca Hollande. Ne ta kɔni n ti vaccin ko ye ne ta kun ti fini ko ye. Ne ta kun ye machine ko ni nɛgɛso faralen ɲɔgɔn kan ka conteneur jɔ. Ale tuma dɔ la ka mobili moteur san. Ale ka mobili yɛrɛ san. Bon nin ko nana tiɲɛ ka se nin degré ma tuma min na. Mɔgɔ kelen de bɛ n sera ka kuma in fɔ maa min ye. O ye jɔn ye? O ye n teri n tɛna tɔgɔ fɔ yan. Ala jɔ n y'a fɔ a yɔrɔ min 2 millions de tun b'a bolo a y'o duma a ko cɛ nin minɛ i bɛ se ka min kɛ nin o kɛ n'o ye nin de ye ne se ye. Ala jɔ ne nana kɛ su ka di su man di ne rɔ tile man di ne rɔ suna bi kɛ mɛ suna ti kɛ. Foyi kun tɛ ne ni n furumuso cɛ. Maintenant an bɛ fɛ ka min dɔn mun de ye i ni furumuso bila ɲɔgɔn na baara tiɲɛlen de ye aw bila ɲɔgɔn na wa walima mun de kɛra? N bɛ k'o de f'i ye n bɛ nalen n ko kow calen ne bolo Alajɔ ni dutigi ma kɛ so kɔnɔ k'a bɛ yɛlɛ don o don a ka ye ko fɛn kura b'a la a n'a fɔ fɛn dɔ bɛ kɔkɛ la o de yera ne la sa. Ne m'a ɲininka fɛn fɛn na ne tɛ se k'o jaabi ka ɲa. An ye san kelen k'o la Alajɔ ne ni n muso an ma se ka ɲɔgɔn faamu tun. An si tɛ min fɛ Ala nana ko o kɛra furusa ye. Parce que wari t'i kun bilen quoi. Wari ko tɛ. Mun don? An ma ɲɔgɔn faamu foyi de la bilen parce que hali ni kun ko ne ma ko ci jɔgi a tɛ tɛmɛ don. Wari tiɲɛnen e yɛrɛ de kunkolo ɲagamina o la i ni muso ma bɛn quoi. A tun bɛ k'a f'i ye cogo min halisa n bɛ sigi kuma in kan n bɛ segin a kan tugun. Ala ye min ye ne sɔrɔ Ala ka denwolomuso bɛɛ lajɛlen kisi a ma. Alajɔ. Ami. Wallahi n bɛ n kale Ala de la. Muso o muso y'a den sɔrɔ. Min y'a ne sɔrɔ Ala kana taa k'u den sɔrɔ. Maa min bɛ ne fagali fɛ. Maa min bɛ ne ka saya fɛ bi. Min y'a ne sɔrɔ Ala kana taa k'i sɔrɔ. O bɛɛ lajɛlen kama ne yɛrɛ nana bana. Alajɔ lajarabi man ɲi. Man ɲi. Ne nana bana ne ye san kelen de kɛ n ma se ka baara kɛ tun. Ne ka téléphone bi sonné de. Depuis sɔgɔma sa fo ka taa su se. Mais ne tɛ foyi mɛn ne ma foyi mɛn. Cogo di tan? Ala k'i faga. Donc Ala ma i tun dalen de don koma la i tɛ su ni tile dɔn? Non n kun tɛ koma la mais n lajarabilen n bɛna ne kunu n jankarolen don kojugu. Mun jankaro sugu kun don? Dusukunbana tun bɛ n na. Parce que wari tiɲɛna quoi. Stress. Ni stress y'i minɛ. Fɛn caman de bɛ k'i la. Ok. A bɛ bana caman de don adamaden na. Halisa Ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Ami. Alajɔ i bɛ hakɛ to ni bɛ sigi kuma in kan parce que ne de b'a dɔn a ye fɛn min kɛ ne la. A kɔni ka jugu wari tiɲɛ ka jugu. Wari tiɲɛ ka jugu tɛ maa ka wari maa tiɲɛ i bolo. Danaya de ye wari in si ma. O danaya nin bɛ sɔrɔ siɲɛ kelen. Alajɔ ni maaw ka wari tiɲɛ n'i bolo min ye tiɲɛ ye o bɛ fɔ min tɛ tiɲɛ ye o bɛ fɔ. Ok. Kabayira jurumu bɛ i kan. I ba t'i kɔrɔ i fa t'i kɔrɔ i ka maa si t'i kɔrɔ nka fɛn kelen kɔni bɛ sanfɛ min ye jurutigi ni ne yɛrɛ bɛɛ lajɛlen da o ye Ala ye. Ne bɛ Ala de fo. Ni Ala tun ma sɔn ne tɛ balo ka se bi ma. Alajɔ ne bɛ kangari min da ka ladilikan min di maliyɛndenw ma. Maliyɛnw ka sabali an ka danga dabila. Dɔ de ye danga.
ala jɔ ne y'a bɛɛ lajɛlen mɛn tulo la cogo di a fɔra ne ma ko i sinankulo bɛ sigi so jɔn fɛ yen mɔgɔw y'o fɔ minnu ta bɛn nɔ mun na u dimina u ka fɛn b'i bolo a ma se ka sɔrɔ a ta donc dangajugu dunna donc minnu ka juru bɛ la olu de ye danga quoi a tɛ ban n b'a f'i ye fo 4 5 ni n ko n b'a f'i ye dugu bi jɛ k'an tɔɔrɔ ok maintenant pour que an ka gagner temps na dɔɔni sisan parce que i ko a ma ko an bɛ wagati min na i ko bi ko i kɔni k'i muso y'i gɛn ka bɔ du kɔnɔ et puis ko hali wari t'i kun k'i bamuso fana furakɛ o ko nana cogo di fo k'i gɛn ka bɔ du kɔnɔ alajɔ cɛya fɛn dɔw bɛ yen olu bɛɛ ti fɔ nka fɛn dɔ kɔni bɛ yen n bɛ k'a f'i ye cogo cogo a ka jugu bɛɛ bi ok e k'i da don a la dɔɔni ta walasa an k'a faamu ne tun bɛ so min kɔnɔ so in bɛ ne muso de tɔgɔ la ok bon ni furu kɔni sara i bɛ taa de o denmisɛnninw b'u cɛ muso de ye gɛn wa ou bien muso de ye gɛn ou bien e yɛrɛ de taar'i yɛrɛ parce que i ko ni furu sara k'i bɛ taa de non ni furu kɔni sara i bɛ taa de o i bɛ taa de ala jɔ tubabula o de ye sariya. tubabula sigikan ye yan fɔ faransi fɔ alimani yɔrɔ bɛɛ i y'a ye fo ka ɲininkali dɔ k'a la ni furu kɔni sara kaban fanga min bɛ muso dɔ tubabula yan o tɛ cɛ dɔ donc e bɛ fɛ k'a fɔ sa muso min ye gɛn e yɛrɛ de taara quoi ne de taara ba ne tɛ se ka sigi ale kɔrɔ tun parce que furu kɔni sara ne se ka kuma dɔ Bon. question dɔ poser a kɔnɔ ala nana n'a ka naaw ye adamadenw ma bayirɔ ala ti bayirɔ parce que ala de ye adamadenw ne o ne jugu o ne nin o ala de y'an bɛɛ lajɛlen da ala nana sababu ni n kɛ n ye ne ye tile kelen si yan n bɛ tile kelen si yan fɛ tuma dɔ la n bɛ sababu misɛnninw sɔrɔ n kɔni alihamudulilayi ne ye tile kelen si n teri dɔ fɛ yen o bɛ n to yen n ka tile damadɔni ɲɔni ne kɔni b'o cogo la ten mais ala jɛn ne kɔni bɛ fɛ de maliden bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko kow ma gɛlɛya cogo to an ka fara ka ɲɔgɔn danga mais ni n y'a ni faamu maa ta b'i la ni n y'a faamu danga de kɔlɔlɔ bɛ nɔfɛ wa ou bien jumɛn de don voilà non o tɛ ɔhɔn n bɛ fɛ dɔrɔn tellement que ɲɛ juguya ye n ɲɛ la n bɛ fɛ maliyɛn de ka to k'a fɔ ko ala k'a nɔgɔya mais kan'a fɔ ko ala k'a tiɲɛ ba n'i ta bɛ maa la ni ala y'a ta ɲɛ da a b'i ta d'i ma i sɔnna o ma ok maintenant e ka papi texte ko k'a bɛna ɲininkali dɔ k'i la papi e fɛ ka mun fɔ ne balimakɛ i n'u la voilà e bɛ ka i insister mɔgɔw kana mɔgɔ danga en vrai dire on dirait nin ko in bɛɛ kɔfɛ e bɛ ka fɛn dɔ dogo munna i bɛ k'a dogo c'est à dire mɔgɔw bɛ k'i danga mun na mɔgɔ minnu bɛ k'i danga u ta de b'i la wa ou bien u bɛ k'i danga parce que i tɛna se k'u ta rembourser de wa ou bien a t'e fɛnɛ kɔnɔ k'u rembourser de parce que i ko ko ala la jarabi min ser'i ma a ye nafolo de tiɲɛ i bolo u tɛ k'i danga u ka nafolo de nɔfɛ yan wallahi bilahi u ka hakɛ dɔn donc n'u bɛ k'i danga u ka nafolo nɔfɛ sisan e bɛ se ka mun de fɔ olu fɛnɛ ye bari diɲɛ bɛɛ de tulo b'i la i bɛ ouverture media plateau de kan i bɛ se ka mun de fɔ u ye peut-être dɔw bɛ k'i lamɛn hali n'u ma dɔn mɔgɔ min don justement i bɛ se ka mun de f'u ye n'olu fɛnɛ hakili la sigi sinon olu fɛnɛ tɛ Europe e kan u tɛ se k'a dɔn k'u ka nafolo tiɲɛna u tɛ girin ka da i la ten dɛ c'est pas facile mon frère. papi texte oui o ka danga tɛ ne bɛ min nɔfɛ caman y'a kuma caman fɔ n ye caman sara o la o n ye caman sara la n ma tunu maa si rɔ n kuma o kuma n b'a f'u ye de n ko ala ka kɛ ala ta ye a tɛ kɛ ne ta ye a tɛ k'olu ta ye n ko nka ko kelen kɔni bɛ yen ni ala ni kira jɛnna n'a ye u ka hakɛ tɔ ne b'a sara ba ni maa ta b'i la i bɛ se ka fɛn kelen min fɔ ko o de don o tɛ wa u ka danga tɛ nka n bɛ fɛ maliyɛn den yɛrɛ de ka an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye
bamanan k'i t'i malofi ka kuma ok ne kelen tɛ ne ni ɲana baden de bɛ Europe yan maintenant e ka laɲini ye jumɛn de ye sisan an k'o kɛ kuma kuncɛ kuma ye i ka laɲini ye mun de ye ne ka laɲini ye min ye alajɔ maliyɛn i ko ko maliyɛn maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ko ma tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ cogo cogo an ka solutionner ka sɔrɔ a ma kɛ ni kafiriya wale ye alajɔ i k'a kɛ to oui a da ye ne yɛrɛ ka siso darɔ n'u ma taa saribɔnin fili ye u ma taa woronin fili ye tubabula ni woro o bɛ ye château rouge de rɔ o tuma tubabu tɛ woro ɲimi a alajɔ tubabu ka woro ɲimi o ye ko wɛrɛ ye o tɛ yan ok i ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn de ye ne kɔni min fɔ a ye a dugawu ɲini aw yɛrɛ fɛ ka dugawu ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ aw bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ ne bɛ lajarabi min na ala ka ne bɔ lajarabi nɔ ala k'i bɔ a la ka tila ka dugawu kɛ aventurier bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ ye lajarabi sɔrɔ Europe yan ani denwolomuso bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan min y'a ne sɔrɔ ala kana ta ka maa si sɔrɔ ami ala ka dugawu minɛ amina rabi merci beaucoup kɔrɔpa i n'a fɔ i yɛrɛ tulo b'a la tiɲɛ yɛrɛ la ni mago bɛ dɛmɛ na a mago bɛ dɛmɛ na alajɔ yan'an ka mɔgɔ filanan sɔrɔ cɛ in mago bɛ dɛmɛ na yɛrɛ tiga yɔrɔ ɲɔgɔn kɔ de fara ka ca mais n'a mago bɛ dɛmɛ la pourquoi tourner autour de lui-même non moi je le comprends ni adamaden panikira e ɲɛ tɛ kumaw tɛ ka sigi kala kan sinon a ye min fɔ an ye bin tuguni a ko k'a ni dɔ tun bɛ ɲɔgɔn ye la a ka nin juruko in na ko jurumantigi dɔ n'a bɛ kuma la n t'a dɔn o de ye min fɔ a ye n'o ye cɛ sɛbɛkɔrɔ panike ta ou bien ni min don parce que idée générale ye jumɛn ye mɔgɔw tun bɛ wariw de bila ka d'a ma a b'u ka fɛnw san ka na d'u ma effectivement mobiliw b'o la matériel électronique b'o la o de hokumu kɔnɔna na ale baaraɲɔgɔn dɔ fana bolila ni mɔgɔw ka wari caman ye ale bolo ale tun y'o wari confier baaraɲɔgɔn min na o de bɛ t'i jɔ fo miliyɔn kasabi caman na donc o kɛlen mɔgɔw de nana commencer sisan k'ale danga a bɛ minnu fana kɔnɔ ko ale bannen don k'u ka wari sara dɔw ye sɔrɔ k'a kɛ dibila kɛlɛw la sisan donc a yɛrɛ b'a fɔ cogo min dɔw b'a bun fo kana a sɛbɛkɔrɔ bana k'a dɛsɛ dɔw b'a danga ko Europe ye nin nɔ min yɛrɛ dabaliba y'a minɛ a b'a to ka taa miseliw turu woro la k'o fili a ka da la charbon bɛ fili a ka da la i bɛ sɔrɔ a n'u bɛɛ tɛna se ka kuma ko comme ouverture média filɛlen don ni mɔgɔ mɔgɔ tulo b'a mankan na u k'a kɛ ala ye u ka dugawu don a ye a b'u ka wari sara i bɛ se ka mun de fɔ rapidement yan'an k'an ka sujet dɔ in ta bon alajɔn komi i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na n'i ye kamalen ka kuma jateminɛ effectivement a b'o de laɲini nɔfɛ parce que a yɛrɛ ka kuma daminɛ o de fɔ ala lajarabi de y'a sɔrɔ ala lajarabi min y'a sɔrɔ a kɛra sababu ye ka mɔgɔw de bololanafolo tiɲɛ a bolo alajɔn c'est pas facile wariko la patience tɛ bɛɛ la peut-être que an t'a dɔn parce que an m'o yɔrɔw fɔ an t'a dɔn ani mɔgɔ ninnu bɛnna u ka wari in di cogo ni u ka fɛn sɔrɔ cogo la cogo min na mais de toutes les façons ni mɔgɔ min kɔni ye ka to Afrique yan ka wari ci ka taa Europe ka taga fɛn san mɔgɔ bolo a tigi danaya mɔgɔ de don sinon yanni Europe ka jan dɛ mais ni o tigilamɔgɔ ye problème sɔrɔ ne fɛnɛ bɛ fara n balimakɛ kan ouverture média plateau sanfɛ ka n profiter ka fɔ mɔgɔw ye n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ kamalen dɔn n'o de ta b'a la moi je crois que u k'a ɲini fɔlɔ janni u ka ko ta ka kɛ namaratɔ don kalabanci don a bɛ tan u k'a ɲini fɔlɔ k'a dɔn a bɛ situation min na parce que alajɔn pourquoi an b'o fɔ je suis pas là pour défendre le monsieur a nana n'a ka problème de ye yan mais a ka kuma kɔnɔna la kuma in ɲɛfɔ ne yɛrɛ ye alajɔn cɛ in ye min kɛ dɔgɔtɔrɔso la c'est trop dɔw ma d'a la
dɔw ma da la k'a fɔ a y'a fɔ dɔw ye ko problème t'a la a bɛ situation min kɔnɔ a bananen yɛrɛ don a y'a fɔ dɔw ye dɔw ma da la dɛ ala jɔn a ye a to hôpital la filiw branchelen don a la a ye photo ni vidéo kɛ a y'a photo can yɛrɛ ma tu t'imagines donc o bɛ ko min na il faut que mɔgɔw ka essayer ka cɛ faamuya a bɛ situation min kɔnɔ k'o dɔn parce que a bɛ ka kuma k'a tɔ to o bɛ faamuya quoi hakilima b'a faamuya a tɔtolen don parce que ani muso ta yɔrɔ a tɛ ka don a la k'a ɲɛfɔ a tɛ ka don a bɛɛ la o donc o yɔrɔ in filɛ nin ye le gars il est dans le pur problème mais il faut qu'on se dise la vérité même sa maman étant malade voilà se ka foyi bila a ka musokɔrɔba man kɛnɛ moi même je suis témoin de ça ne yɛrɛ b'o kalama tu vois muso ani muso tɛ a n'a denw tɛ ani a y'an somɔgɔw fɛnɛ tɛ ala jɔn c'est pas facile donc il faut falloir que mɔgɔw ka essayer ka cɛ faamuya a bɛ situation min kɔnɔ mɔgɔw k'o faamuya u kana ko kɛ ni juguya comme a yɛrɛ côté a ko kana kɛ ni juguya ni danga ye parce que ala jɔn ni mɔgɔ ta b'i la n'a y'i danga à 100%, 20% au moins o bɛ sɔn k'a minɛ dɛ parce que a fɛnɛ dusuma kasi a tigilamɔgɔ fɛnɛ dusuma kasilen de bi ala k'an kisi danga ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma c'est ça merci beaucoup Pape Fex awa e fɛnɛ bɛ se ka commentaire jumɛn fɔ nin na rapidement bon ala jɔn ne bɛ se ka min fɔ a ɲɛna fɔlɔ i n'a fɔ muso ta yɔrɔ pour que k'o yɔrɔnin a k'o bɔ a kun na ala ye mɔgɔw da a ma mɔgɔw kɛ kelen ye buna hadamaden i b'i jugu i yɛrɛ woloden i b'i jugu wolo ka bila i yɛrɛ la i b'i jugu furu ka bila i yɛrɛ la i b'i jugu balo ka bila i yɛrɛ la i den dɔ bɛ i yɛrɛ woloden don i joli de don mais i b'a sɔrɔ i nin tɛ a b'i labila i jugu ye i b'i muso furu i ni na kanu na mais i b'a sɔrɔ i nin tɛ mɔgɔ b'i jugu la don ka bila i yɛrɛ la i b'i jugu furu ka bila i yɛrɛ la ni lanjarabi ni ala ye o k'i la i b'o ta ni ala ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛ diɲɛnatigɛ ko kɔnɔ ayiwa n bɛna mɔgɔw fɛnɛ ka yɔrɔ la mɔgɔ minnu ka juru bɛ ala jɔn ala sisan mɔgɔw ta de b'ale la ni mɔgɔw ta b'i la ni mɔgɔ y'i danga an b'a mɛn an ka mɔgɔkɔrɔbaw da u b'a fɔ ko hakɛ ale de bɛ barika ko ka jigin ka bɔ yen mɔgɔ kelen k'a ta to ala ma mɔgɔ fila k'a ta to ala ma mɔgɔ saba k'a ta to ala ma ala min ye dilan menuisier ka tɔw fabriquer dɛ donc i b'a dɔn o kabiri o yɔrɔ la i mɔgɔ ta b'i la n'a tigi ko n tɛ yafa ma ou bien ala k'i kɛ tan vraiment ala b'o olu dɔw jaabi donc ne bɛ se ka min fɔ a ɲɛna ka fara nin yɔrɔ in kan a ka an bɛ a ɲini da kunnandi ala de b'o dɔn dɔw donbaga ye anw ye a jaabibaga ye ala ye da kunnandi minnu bɛ jama na ala ka sini kɛnɛya d'a ma a ka se ka nin juru ninnu sara ani ala ka sababu ɲuman dɔ k'a ye walasa a bɛ se ka nin juru ninnu sara ni min yafara t'a ma o don ni min ma yafa saya kana se a ma n'a se ye min ye n'a ma se k'o sara o ye ne bɛ se ka min fɔ a ɲɛna o y'o ye merci Awa Ifɔnba an tɛ ka an ka cɛ filanan sɔrɔ a bɛ répondeur kan nka ani Yayi mɛnna discussion na kosɛbɛ an b'a a kuma to Yayi bolo ka d'a kan kunu an y'a fɔ a ye k'a kan ka taa bi ko mɛn da ye mɛn tigila ye a yɛrɛ k'a da don kuma in na donc komi a ma sɔrɔ nka kuma fɔlenw bɛ yen Yayi ko i balimakɛ ko malo a bɛna faga sigida la k'a ye so kelen bila a bɛ filanan na k'o yɛrɛ bilali ko b'a kɔnɔ n'an bɛ kuma in fɔ an k'a fɔ cogo ni cɛ ɲina o tɛ k'a kɛmɛ ɲa di ko muso dalakan ka can trop ok alajɔ komi i y'a fɔ cogo min na ni ma fili semaine tɛmɛlen an ye ni sujet ɲɔgɔn ta bon o t'an bali fɛnɛ k'an ka sigi a kan k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna o de kama an ka laɲini kun ye a kun ka bɔ cɛ yɛrɛ da kɔnɔna na k'a expliquer mais komi alajɔ y'a fɔ cogo min na an ma se ka cɛ lasɔrɔ alajɔ an balimakɛ y'an wele ko degunba b'a kan donc ko ka mɔgɔw ɲininka u ka avis la a ka ɲi ka kɛ cogo min na sabu ka da a b'a muso fɛ mais comportement min b'a muso la o de ye man d'a ye mais a muso ma deli ka fosi k'a la a bɛ muso in fɛ a ninkun yɛrɛ la mais yɔrɔnin dɔ bɛ yen nɔ ale tɛ ka se k'o solution ni sɔrɔ donc ale bɛ maloya ka taa fɔ muso somɔgɔ a n'a yɛrɛ somɔgɔw ɲɛna sabu ka da kan ko maloyala ko don ale bolo donc k'ale b'a bila diɲɛ mɔgɔ k'a lamɛn ka se ka hakilinata d'ale ma ale ka ɲi ka solution min sɔrɔ a muso ka fɛn na alajɔ a ko k'ale woro bɔ denni nɔfɛ depuis a san 10 damadɔ donc ale yɛrɛ nana la denni ladamunen don parce que ale y'a ɲini n'o ye furubato ta fanfɛla ye denni yɛrɛ minɛ k'a fɔ ko fɔ ni kɔɲɔ kɛra
o bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ ale nana a yɛrɛ minɛ k'a to fo kɔɲɔ ka kɛ donc kɔɲɔ kɛlen u nana wagati kɛ donc o wagati kɛlen a nana essayer k'a commencer don o don ala de bɛ furubato a b'o latigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ muso in b'a laɲini kɛ fo ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ ma don o don donc k'a b'a fɔ ko n'i y'a mɛn n'i y'a mɛn i bɛ bɔ ka taa kɛnɛ ma ka taa fɛn min kɛ a t'i bolo sokɔnɔna de la n'i sɛgɛnna sokɔnɔna na i tɛ bɔ ka taa kɛnɛma ta ɲɛɲini don o don n'i y'a ye don min bilara fo n'a bɛ laada la don min na ni laada bɛ don min na a b'o don wagatiw to yen nɔ u nana t'o la ka denkɛ kelen de sɔrɔ la k'a nana fasi kura wɛrɛ de ta olu tun bɛ duba de kɔnɔna na o duba kɔnɔna na ale kɔrɔkɛ musow bɛ a dɔgɔninmusow bɛ yen nɔ n'ale nana seli daminɛ muso ma a bɛ fan bɛɛ kɛ mankan ye donc a bɛ fan bɛɛ kɛ mankan ale yɛrɛ bɛ maloya ni dugu jɛra ale kɔrɔkɛ muso n'a dɔgɔnin musow f'u bɛ o kumaw k'u ka barokɛkanw ye k'u jan ka yɛlɛ quoi voilà olu ye muso mankan mɛn quoi donc ale nana lajɛ ale yɛrɛ bɛ ka maloya du kɔnɔna na ale nana so ɲini u kelen bɛ kɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ ka yɔrɔ kuturu ta n'a muso dɔrɔn bɛ kɛ yɔrɔ min donc o yɔrɔ fɛnɛ talen u ka fenêtres kɔsinen don minnu fɛnɛ t'a ma donc olu fɛnɛ n'ale bɔra mɔgɔw b'ale lajɛ carré kɔnɔ donc k'ale nana sigi k'a muso ɲininka est ce que ne bɛ seli min k'i ma o de bɛ digi la wa ou bien jumɛn de don k'a ko k'a ko k'o tɛ digi ale la ale ja de bɛ ale kunfɛ kojugu donc o de b'ale bila nin na quoi donc ko ala nana denkɛnin kelen natigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔ la a mankan bolo a bɛ denkɛnin yɛrɛ la kunu donc a b'a essayer k'ale kin k'ale wagasi donc a bɛ taa fɛnw ci donc fo ka taa fɔ wagati min na k'a yɛrɛ nin kun lafiyara donc ko solution ale bɛ ka na solution ɲini sabu ka d'a kan ale bɛ maloya ka taa lakale a somɔgɔw ni muso somɔgɔw ɲɛna mais n'o bɔra la ko muso in ka basi ma fosi tɛ ale sɔrɔ ni o yɛrɛ yɔrɔ tɛ yen nɔ n'i y'a ye a tɛ kuma a tɛ se mɔgɔ ma wa a b'ale bonya mais n'u sera o yɔrɔ niveau de ma baara de wulila a b'a kin donc ko ka solution d'ale ma muso in kɔni bilali man di ale ye tiɲɛ na ko parce que a bɛ se ka kɛ den cɛmannin in bɛ ka kɔrɔbaya k'o bɛ san 2 ni dɔɔnin na bi tuma dɔ la o bɛ wuli yɛrɛ a mankan fɛ donc n'o y'a sɔrɔ ko solution dɔ bɛ se ka sɔrɔ sani den in bɛ kɔrɔbaya k'u ka actes lajɛ quoi mais ko muso in kɔni tiɲɛ na a bilali man d'ale ye sabu ka d'a kan a b'ale bonya furu kɔnɔna na. mais kini a bɛ wagati kɛ i bɛ se ka ladilikan jumɛn ne sɔrɔ min fana bɛ i bɛ se ka ladilikan jumɛn di balimakɛ ma en tout cas pour que a bɛ degun mun kɔnɔ bi voilà yayi vraiment an balimakɛ ka nin kɔrɔfɔ ye an y'a faamuya mais Alajo ne bɛ se ka min fɔ an balimakɛ a ka ne nin ko in a bɛ se ka kɛ a bɛ hɔrɔn na maloya en vrai dire ni mɔgɔ don sigida la ni bɛɛ b'a fɔ ko hali karisa kuma ka gɛlɛn karisa ma ni sugu mɛnn'o kan a bɛ se ka maloya ka da o yɔrɔ kan sinon Alajo muso bɛ ka fɛn min kɛ fɛn min baasi tɛ ayi baasi foyi tɛ cɛ de b'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na dɔrɔn a b'a solutionner cogo min na u fila bɛɛ bɛ se ka sutura sɔrɔ cogo min na kangariw dalen kɔfɛ karisa awɔ i bɛ n k'i bɛ n wagasi o tɛ baasi ye nka min y'a la kule i b'a lajɛ hali n'i bɛ kule i b'i voix jigin dɔɔni olu kumani ninnu kɔfɛ ni solution ma sɔrɔ a la Alajo a muso nɛgɛ kana bɔ a la quoi a k'a lajɛ halisa ni a bɛ so de kɔnɔ ko fenêtre ɲɛsinnen don dɔ ka so ma a ka so dɔ ɲini so sanfɛ u ka t'u ka wawu ci kɛ a tɛ so insonoriser dɔrɔn ou bien a k'a ka so sɔnbiri a ye so t'a bolo fɔlɔ k'u bɛ luwanse la parce que i b'a k'i sago ye i b'a dɔn k'a fɔ ko a ka mɔgɔw ɲini boîte-de-nuit ninnu bɛ dilan cogo min bruit kana bɔ an yɛrɛ ka studio kɔnɔ i tɛ to yan mɔgɔ tɛ kɛnɛmana kan mɛn u ka taa contre plaque kɛ so in na u ko t'o kɛ walima n'o tɛ yen n'a y'a ja yɛrɛ a kana fenêtre yɛrɛ k'a la ni fɛn dɔ bɛ yen min bɛ se ka mɔgɔ voilà et en plus de ça da tugun ka ɲa Alajo den fitinin ka yɔrɔ o de y'a ko yɛrɛ la balawu ye c'est ça le point vraiment le plus sérieux ni problème na u k'a lajɛ ni cɛ y'a dɔn k'a muso bɛ nin sugu la nin cogoya sugu de la vraiment a ka den si yɔrɔ falen
a ka den siyɔrɔ falen complètement parce que n y'a mɛn kumadɔnnaw da n y'a mɛn mɔgɔkɔrɔbaw da muso mankan ci la hali a den fitinin dalen tulo mana don a la hali n'a ma lawuli hali n'a hakili la ka bɛn n'a ye n'a y'a mankan mɛn a kɔlɔlɔ muso b'a sɔrɔ furuso kɔnɔ. Ah bon? Si. O problème bɛ yen. Ok. An y'o mɛn kuma caman kɔnɔna la donc cɛ k'a lajɛ a den yɛrɛ ka ladamu n'a den ka siniɲɛsigi kama au moins n'a ma ɲa ni muso sugu de kɔni b'a bolo bari ni muso t'a dɔn k'a fɔ ale den man ko ale kulekan mɛn k'a n'a cɛ to u ka kow la a ka den ta ka bɔ u kan quoi n'a sɔrɔ u bɛ si u ni den bɛ si ɲɔgɔn kan n'u tɛ ɲa u ka ko kɔ u ka taa den kalifa sigiɲɔgɔnw na kɛnɛma u ka fisa u ka den t'u kɔrɔ fo ka mankan ci fo den yɛrɛ ka wuli. Sinon bɛnja bɛ muso dɔw bila la dɛ ala jɔ. Ayiwa ala k'an kisi. Yayi e fana bɛ se ka ladilikan jumɛn di rapidement? Ok ala jɔ ladilikan min bɛ ne bolo i bɛ taa sɔrɔ a bɛ muso dɔw la naturellement i b'a fɔ cɛ dɔw bɛ muso dɔw yɛrɛ adopté a la mais ala jɔ ne bɛ na kumanin dɔ fɔ kuma in bɛ se ka kɛ ne kelen dɔrɔn de ka tiɲɛ surtout réseaux sociaux ko tile bɔ in na ani anw yɛrɛ musolakaw an bɛ fura kunta minnu ta donc an b'an sigi ka ɲɔgɔn na nɛgɛ ko i bɛ mankan min bɔ o de ka di cɛw ye parce que an b'a caman ye réseau sanfɛ minnu bɛ fura fɛn ninnu feere. Aw musow b'o baro kɛ ɲɔgɔn ye wa? Awɔ réseau in sanfɛ fɛn bɛɛ développélen don quoi i m'a ye minnu b'u sigi ka cɛnimusoya furaw feere réseau sanfɛ u b'o kuma modèle fɔ parce que cɛ ka kuma la ani muso don kuma ɲɔgɔn na o tun tɛ muso la a balila ka nin jogo kura in de ta i m'a ye donc ni kɔni y'a kɛ o dɔw de ye k'a fɔ ko o de bɛ ka muso in bila a la wa o bɛ se ka muso caman bila a la a waleya in na donc mɔgɔ bɛ se ka balimakɛ yɛrɛ bɛna kari ɲɔgɔn na mɔgɔ bɛ se ka solution wɛrɛ ɲini furubato la min tɛ nin ye quoi parce que n'i ko ala a tigilamɔgɔ k'a daminɛ ou bien ka fɛn dɔ don a da la an y'an balimakɛ lasɔrɔ ne fa ye allo allo voilà i da don ko in na dɛ kɔda de b'i faga ko i bɛ hakɛ to ko kɔmuso ka mankan ka ca kojugu ko yɛrɛ bɔra yɔrɔ fɔlɔ la ka mɔgɔw ko kɛra cogo di. Voilà a kɛra cogo min na komi denmuso nin sara ka furu denmisɛnnin tun quoi. Ok. Bon kuma surunya kama ten dɔɔni ko bɛ kɛ waati min a bɛ sɔrɔ a kɔni sɔrɔla denmisɛnninya la. Ok. Voilà bon furu kɛlen kɔfɛ de bon furu ye kalo 5 ni kalo 6 sɔrɔ bon a ka dilanko fanga nana bonya. Ok. Bon a nana kɛ tuma bɛɛ a b'a laɲini mais o tɛ baasi bari ko mana o mana kɛ cogo cogo solution dɔ bɛ sɔrɔ o la. Ok. Mais solution ma se ka sɔrɔ min na a bɛ hakɛ to furubɔtɔ yɔrɔ la a ka mankan de ka ca kojugu. A y'o daminɛ tuma jumɛn? Bon a y'a daminɛ furu tɛmɛnen a bɛ ne ka san 2 ni dɔɔnin bɔ sisan. Ok. A bɛ ne ka san 2 ni dɔɔnin bɔ. Ok. Bon an y'a essayer ka n'a hakili jira ɲɔgɔn na cogo la mais a tɛ ka se k'a faamu bon ne yɛrɛ kɔni kamana ganna n t'a dɔn n bɛ solution min sɔrɔ a la n mago bɛ solution na bari n tun bɛ yɔrɔ fɔlɔ min na an déplacé o de kama. Bon an ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn kan kosi gaz la yɔrɔ kelen. Ok. Ni dugu jɛra tile mana bɔ ten u bɛ n filɛ ni ɲɛ min n b'a dɔn ko bɛ sɔrɔ u bɛ fɛn dɔ jate minɛ na quoi. U bɛ filɛ ni ɲɛ sugu jumɛn? Voilà u bɛ n filɛ ni ɲɛ dɔ ye quoi. Ɲɛ jumɛn? Bon denmuso bɛ mankan min kɛ sufɛ ten. Madame bɛ mankan min bɛ sufɛ ten n m'a ye o la k'a fɔ bɔra a kalama bon lundi don ta yɛrɛ de an tɔɔrɔ n'o y'an bila weleli la ten. Lundi tɛmɛnen a ye mun kɛ? Bon a ye furubato la a bɛ mankan de bɔ a bɛ gémissement kɛ tura a mankan ka bon. Ok. Bon voisin dɔ nana da kongo k'a kɛ a kɛra hakili la ko bɛ k'a bugɔ de. O bolo k'i bɛ k'a bugɔ de. O tuma nin ta sera o yɔrɔ bɛɛ ma. U bolo ko n bɛ k'a bugɔ de k'a sɔrɔ bugɔli tɛ. Bugɔli tɛ. Awɔ bon an yɛrɛ de bɛ ka fɛɛrɛ ɲini n t'a dɔn n bɛ fɛɛrɛ min sɔrɔ a la kuma la surunya kama n t'a dɔn n bɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ cogo min na walasa a bɛ se ka dɔ bɔ a la. I ma taa dɔgɔtɔrɔso la olu k'a lajɛ ni ko wɛrɛ tɛ. Ni n y'a yɛrɛ ɲininka a b'a fɔ de ko sentiment de bɛ wara ale ma kojugu ko de b'ale bila a la. O tuma dɔ de bɛ ka fara ko in kan. Dɔ de bɛ ka fara a ka kule ninnu kan parce que i ko k'o don ko voisin taara. Fɛn tɛ ka bɔ a la. A bɛ san joli la bi? A bɛ san 21 ka taa san 22 la. E yɛrɛ bɛ san joli la?
bon san 26 e b'o de la awɔ ne b'o de la san 26 awɔ nka o a furu kuma ni a tun b'a kɛ wa ma a furu tuma ni a t'a kɛ bara furula ka sɔrɔ i b'a dɔn ni mɔgɔ ma dege ko min na a t'a lɔn kosɛbɛ a furu tuma a sɔrɔ a bɛ denmisɛnniya la furu tɛmɛnen kalo 4 kana se kalo 6 ɲɔgɔnna ma a y'a daminɛ o de la mais o e yɛrɛ bolo mun de y'a bila a la parce que a tun t'a kɛ au départ bon ne yɛrɛ kɔni lafilila ne hakili la fɛn fɛn ni n y'a ɲininka o la k'o tɛ bon ne yɛrɛ nana ɲininka n ko an ko karisa munna i bɛ mankan bɔ a ko non a bɛ min sɔrɔ ka fɔ ɲɛna ko sentiment bɛ wara ale ma kojugu ko de b'ale bila a la maintenant aw ma se dɔgɔtɔrɔw ka yɔrɔ gynéco ninnu ou bien fɛn dɔ n'o y'a sɔrɔ en tout cas solution scientifique dɔ b'a la médicalement parlant non ala ko tiɲɛ kɛra la an ma se yen nɔ est ce que aw t'o fɛnɛ lajɛ bon an bɛna bari ko min ko a expliquer man di tuma dɔw la quoi dɔgɔtɔrɔ b'a faamu a wala bon o de y'a sɔrɔ a mɛnna n'a ye bi sɔrɔ a ka ca ni san 1 ni fiɲɛ to san 2 bɛ ɲini ka bɔ an ye yɔrɔ 2 bɛɛ de bila a kama loyer yɔrɔ 2 bɛɛ de bila a kama an yɛrɛ tun bɛ du kɔnɔ an bɔra du kɔnɔ an min yɛrɛ faso la mɔrɛ nɔ ka yɛlɛma loyer bɛna an bɔra ka taa yɔrɔ an filɛ yɔrɔ 3nan de la ten a walayi Manula somɔgɔw dun ko i ko den min bɛ yen san ko a mankan bɛ ka mun fana la den san 1 dɔrɔn o fana bɛna san 2 sɔrɔ mais su a mankan bɛ den na kun den tɛ se ka sunɔgɔ su fɛ bon dɔgɔmuso yɛrɛ fana o tun nana fɛ yen wagati la bon dɔgɔmuso tagara ne b'a dɔn bari dɔgɔmuso nana o ma tɛmɛ tile 3 kan dɔgɔmuso tun bɛ ka na ale tun bɛ ka na k'a bɛna bɔ a la a bɛ se ka kalo damadɔ kɛ mais dɔgɔmuso nana dɔgɔmuso ma tɛmɛ tile 3 ɲɔgɔn kan dɔgɔmuso taara bon a ma taga mun bɔ mais ne kɔni y'a fɛ a taga kun ɲini a yɛrɛ bɛ maloya la bari a ma nɔgɔn a yɛrɛ tun bɛ n bɔra yɔrɔ 2nan laban min na an tun b'o so sanfɛ la bon pardon dugumana la mɔgɔw bɛ kɛ minnu bɛ sanfɛ olu ko nana kɛlɛ k'an m'u tɔɔrɔ su fɛ olu yɛrɛ mankan k'u ta la yɛrɛ k'aw mankan bɛ sanfɛ mɔgɔw tɔɔrɔ awɔ k'an mankan bɛ sanfɛ mɔgɔw tɔɔrɔ su fɛ ba kɔni kɛra kɔnɔnafili yɛrɛ ne bolo n t'a dɔn n bɛ solution fɛn fɛn sɔrɔ la ne bolo taa dɔgɔtɔrɔso la d'accord n y'a mɛn n balimakɛ mais ni i ka madamu ani ne ou bien tata Awa kana bila en contact est ce que o bɛ se ka kɛ k'i ka madamu ani tanti Awa bila en contact ou bien ne o bɛ se ka kɛ ayi plateau kana to su fɛ a kɛra su fɛ a kɛra sini sɔgɔma o n'a ni ne ye ɲɔgɔn sɔrɔ ou bien tanti Awa awɔ y'a mɛn i ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ye bon ne ka kuma laban yɔrɔ min ne kɔni min nɔfɛ ni mɔgɔ sera k'an dɛmɛ n bɛ se ka n bilasira n bɛ se ka solution sɔrɔ a la cogo min na walasa a bɛ dɔ bɔ a la tiɲɛ don ne bɛ kafoɲɔgɔnya kɛ ni e bɛ jemisi bɔn a bɛ courage da aw bɛɛ ma mais n'a kɛra ka se digɔrɔ la a bɛ kɛ degun yɛrɛ ye. I tɛ jɔn ka solution kelen fɔ a ye. voilà. k'i ka nin solution fana lamɛn. awɔ. I muso in yɔrɔ i ka d'a ye kosɛbɛ. I ka d'a ye kosɛbɛ yan. non n ka d'a ye kosɛbɛ n b'a lɔn. voilà i b'a fɔ a ye n'a ma kule dabila k'i bɛ muso wɛrɛ ta ka fara kan. d'accord n y'a mɛn. E k'o essayer tan. problème foyi t'a la. o fana ye solution dɔ ye nka ka n'i sigi n'a ye ten dɛ parce que i tɛ ka se ka to so kɔnɔ cogo min. awɔ. I ka taa n'o y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ fura dɔ bɛ na sinon nin kɔni b'a yira sa ko fɔ aw ka so jɔ yɔrɔ wɛrɛ de la aw ni mɔgɔ tɛ se ka taa ɲɔgɔn kan yɔrɔ min. sabu furu sirilen ma san 3 dabɔ la anw filɛ yɔrɔ 4nan de la ten an bɔra an faso kɔnɔ an filɛ yɔrɔ 4nan de la ten. mais i kun y'a fɔ ko i kɔrɔkɛ muso ni dɔgɔnin muso i t'o i faso la ko ni dugu jɛra o ka su baro kan k'o y'olu ka tilefɛ barokɛkanw ye. n'a bɛ su kɔnɔ n'a bɛ dugu mana jɛ a kan sinamuso ne yɛrɛ kɔrɔkɛ muso bɛ yan ani n yɛrɛ buramuso dɔ bɛ yen n buramuso 2 bɛ yen n dɔgɔkɛ 2 muso bɛ yen. bon u b'a kuma fɔ fo ne yɛrɛ tulo bɛ don a la u b'a kuma fɔ a ma u tun b'a kɛ kulonkɛ la n b'a dɔn fo ka n'a kɛ sɛbɛn a yɛrɛ bɛ kɛlɛ k'a la mais o bɛɛ kɔfɛ ale b'a kɛ. bon ne ye kuma n'u fɛ u k'a dabila i b'a dɔn duba kɔnɔ a ko ma nɔgɔ tuma dɔ muso bɛɛ t'a cɛ kumakan mɛn bon a nana kɛ ne y'a ye mankan bɛna kɛ ne walasa ka mankan éviter n bɔra du kɔnɔna na. mais solution dɔ b'e bolo. bon ne bɛ se ka ladilikan de fɔ an ɲɛna ne bɛ se ka min fɔ an ɲɛna dɔrɔn bun ni hadamadenw farila nege tɛ kelen ye hadamaden dɔ bɛ yen ja tɛ kun a la
ni a ye santidiya sɔrɔ o y'a damana problème ye n'a ye dusukasi sɔrɔ o y'a damana problème ye bon wagati min kɛra nin ko in yɛrɛ tayɔrɔ ye ka jɛ ni fini nɔgɔra a bɛ k'o so kɔnɔ don min na i muso dɔgɔmuso nana e yɛrɛ b'a dɔn dɔgɔmuso nana a bɔra fɛn dɔw kalama a ye réalité dɔw ye i b'a la sigi de k'a f'a ɲɛna furu gindo a bɛ Ala bolo mais balimaya dilanna Ala de ɲɛna i tun b'a balimamuso de lasigi k'a f'a ɲɛna vraiment karisa bɛ ka nin min kɛ a bɛ ka kɛ maloya ye n bolo a bɛ ka kɛ tɔɲɔ ye n bolo a kelen bɛ sababu ye hali an tɛ ka se ka sigiyɔrɔ kelen sɔrɔ donc a ka di n ye i ka kuma fɛ a bɛ nin mankan min na a k'a dabila n'a ma dabila an bɛna kɛ bolongɔni taamasere ye et puis hali don n'a nata a den kelen min bɛ yen nɔ a bɛna fɔ ka don a kun na bon ne bolo o tun kan ka kɛ depuis o wagati ou bien a ma taga ka dange i bɛ se k'a balimamuso wele a ka kuma fɛ a ka yirala k'a fɔ a bɛ ka nin min kɛ a bɛna kɛ lagosi ni tɔgɔcɛn ye aw ma sinon n bɛ muso wɛrɛ furu n tɛ muso wɛrɛ furu olu bɛɛ ye ko wɛrɛw de mais ni i sera ka o ci a ma donc n'o nana ka na kuma a fɛ i bɛna o fana yɔrɔ taabolo jate minɛ a la o ka wusa i k'i a tigi to yen ten. Merci patron ne kɔni ne bɛ min f'i ye ka n'i sigi ni nin ko ye ten ka d'a kan fɛn dɔw don i bɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw jɔyɔrɔba ko la u k'a lajɛ ni furaba la u k'o ɲɛfɔ ka d'a kan e filɛ k'a fɔ cogo min a se de t'a la n'i yɛrɛ contrôler tɛ ko ninnu na a ko ma nɔgɔn nka e ka se jeune kow ma ban u na solution sɔrɔ nin ko in na komi sini dɔgɔtɔrɔ kun kan ka k'an bolo nka u bɛ formation na n'Ala ye juma nata yira na an bɛ nin sujet ye an b'a la na min tɛ sini n'Ala ye sini kunɲɔgɔn yira na n'o y'a sɔrɔ explication scientifique dɔ b'a la ni solution dɔ dɔgɔtɔrɔ k'i da don la k'a fɔ sinon i kana jɔrɔ i muso a se t'a la de Ala ka solution d'aw ma. Merci beaucoup. Merci beaucoup. A diyara n ye kosɛbɛ. An b'an ka sponsor officiel fo o fɔlɔfɔlɔ o de ye Nutrilac denbaliw la Samalanɲɔ Papitex ale ka ɲi den ma kojugu en tant que b'ale di den ma a b'a kolo de don ka ɲa Papitex k'a kisi banamisɛnninw ma kolobɔ ta fan fɛ ale ni fɛn wɛrɛw a bɛ den hakili diya a caman na fa bɛ kɛ classe premier a filanan o de ye boisson énergisante 3 Ors kanɛti dɔrɔmɛ 100 a man bon nka a tɛ cɔyi dɛ n'i y'a min a bɛ sina ten ka sɛgɛn a b'o sama ka bɔ adamaden farikolo la avec son goût unique café goût de b'ale la nka a ka di trop k'a fɔ mɔgɔw ye k'u k'a min u ka nkalon bɔ an da a sabanan o de ye jus original jus min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan k'an ka jiridenw nɔnɔ bɔ k'a kɛ jus ye k'a basago basagonko cɛ ɲuman na ka d'a ma an k'a min ka sɔrɔ an ma kɔlɔlɔ fosi sɔrɔ ale ɲɛmɔgɔya o de bɛ madame Sanogo Awa Jire bolo k'a fɔ mɔgɔw ye ko en tant que i bɛ ka jus original min Papitex a ka ca Ala fɛ hali kɔnɔja i t'o ye ɲɛ la a naaninan n'a laban o de ye boisson énergisante double 7 7 kɔrɔ papi ale kɔni ale tɛ fɔ mɔgɔ ye bilen o 60 b'a la 100 b'a la fo ka se 140 ma n'i y'a den kelen min dɔw ko k'ala a bɛ kɔngɔ bɔ mɔgɔ la donc ka fɔ mɔgɔw ye k'u kan ka nin produit ninnu u k'a consommer n'o kɛra dɔrɔn o b'a yira k'u bɛ ka ouverture média ale ni i y'a fanga b'a la an ka nin jamukan belebeleba in ni o ye OM Live k'u bɛ k'o jikɔrɔma tonton ceci étant an b'a ɲini Ala fɛ a ka sini jira an na n'o ye juma ye pour que an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin plateau kelen in kan jamukan wɛrɛ hukumu kɔnɔna na merci et à demain inchallah.